Sissoko, ne y'a fa. Fatmata ni basita olu de tabe bagatuna muso ima. Kati jurufle soro ka jika ko. Nafa bola. Ha? Nya fami. Ne be nyinga yali nafa bola. Wani dashi ya folo de. Ni dashi ya folo. Jenyo nyuma ti muso ina ha. Bari tari muso nyoji hale de be kelala. Kelao kele be wuli muso ni nyonche aba ko nyemo. O de ko lokole. Sey ta. Sey muso la de. Sissoko ni fami arabu. Munu mi flane nena na sa ni da ko ba. Ne y'a fami. Atike dota ikui. Abi kemi le tayi ngaso. Akra. Salam alaikum. Flage. Dugutigi ana sebi. Dugutigi te dosoba de do. Dugutigi te ifilla ibisi. Ah dosoba ana selbi. Adu ngara. Ay ne tara enterrement de bodi doni ke. Ne ka boli don non fo ki I jabe pa. Ni ko ni boli chama yi. Mala ga boli mi. Ala ka here. Amina ya rabbi Allah. Entu mi yorom. Tak may musofa. Tak may musofa da obike. Ya me jamanti ki nyuma. Dugutigi nyuma. Na man jo anjoro la. Anjoro be mina. Otike ya. Na fura ka mafu ne mafu ka tabu. Tak mafu. Iga na hagli jira nyona. Ko be teke nikele. Inyaba la Sissoko. Atike dota ifiu. Abike en détail. Na fara ko bendugu mangan de bike bendugu. Wa duna min fana nani do en fe ya mangan ga klaka ko on fe. Pay afo dai afo. Même fi nyana. Duna ko te, dugulen ko te. Ambe de mo ko kelen. Ya famia. Ya famia. Ha. Sissoko. Anganje ka mbolo di nyoma. Ha. Ne okera du bi jokanye. Oweche. Inshallah. Tak ma fe ya famu. C'est ça. Flake na sigi ke. Ebe sigi dugu maturi. Na sigi. Ay komi yoro aka kalam doni ko. Na sigi sa. Tata. Na jido di chemake. Jana na kabo kumula di jidama. Ha? Ebe na juto lula de. Atelier doni. Kwa kera di. Ne tara boli doni ke. Tara boli doni ke. Bina fo bi boli ni nte boli gansan ya de. Bon flani boli te banko. Flani boli te banko. Ko ni aru boli dongo. Fatmata mina mi fu enyana mbita dugu kono tabeka ni kamera dengelo soro ngaso kono ya ne mu banama na koye wati be ibi boy bita do ya o fanye munge ka bagama kibe sena ha dongo de ga minonche o maye muneke mungera ika minonche ta chete karoshi ne nana ni wa ne kiki ka mina ke ka bongaso ka mana ko la ne bia fo pigini pelu ta che akari to ko ngaketi I munekera furu sanjoli ika minonche ta che eni ndeko na menyo na de ta che Nyela kolokole hali foli nyuma otala Neko Fatmata bi bamanan kan mi fo ebo mi wa walma ebi angle kan ni awo bamanan ne bo yere de me ebo de me awo ne bamanan de ni kunun ku ka taka bongaso isira na ka duguje te ka taliko nyanyini fi bi gwa yere ka de langa dukenena ka duguje para iti taka bongaso muna amen chala le law ichela awo o yaro iche ku ni ri wa ni de kikata akuyetere amasaw ni de kikata amasa watisa ne bia fo pigi ani pelu
muso e pourtant t'a fɛ ka kojugu ci la n ci ka taa ka bɔ n ka so. an ye dɔgɔ kuma la. kɔni a tɛ ɲɛna ko e ni du in de nana e ka kɔɲɔmina fɛ dɛ. an fila ka du. e ni jɔn ka du. awɔ an fila muso si sen tɛ ko k'i cɛ ka so k'a bɛ don i ka kɔɲɔmina na ko k'a lasiri ko ka nana ye i bɛ n'a sɔrɔ yan ne wa an ka du de don an sɛgɛn a na an wasi n b'o de la yan dɛ ala barika la. i sen koli kuma tɛ yan. awɔ ne lamɛn i sen a filɛ sen ko tɛ a filɛ fo k'a tu i kunkolo ko tɛ i kunkolo sira bɛ. si t'a ɲɛ ye. taa i ka bɔ n ka so. n tɛ taa bi n tɛ taa sini a ka di ye togo togo an k'a kɛ ten ne ko a bɛ ɲɛna ko mun de don e ɲɛna ko mun de don a ka di ye togo min na an k'a kɛ ten sibiri ka ja turu ɲɔgɔn t'a dɔn awɔ an ye dɔ kɛ ta in na sa. i m'a f'i kuli yan ni damabɔlaw bi wo b'i la n'u t'a b'i la e ka ne kɔnɔ. e ka wo b'i ta in na an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ wo b'i ta in na an ye dɔ k'o la o. ne ko i bɛ taa ka bɔ n ka so a ye ti taa di. e ka busan in da ne kan sa. taa bɔ n ka so. wala ne tɛ taa filɛ kan yɔrɔ ni dugutigi ye a ko tɛ to ta. taa don so ma fi n m'a fi n ka manamana ko a n'a tigiya tun ne fi yan ne mun manamana ko ye tan bɔ n ka so i ti bɔ n ka so. Ni mi damle ni ta tuju ka mola. Fak mata de. Andi ci fo ñoñe. Nuru ci saka baga e ma abada ki bugo. Fure jigiya de. Na fura fure jigiya aw muso fana bela jele yi jo robla. Nabi nuru do koy. Ati baga e ma fiu anye fo. Yi ko do ke. Abo ko mina dugu ngono e akla da ko ne te aw kala mo duna nunu ngo nama farula ne aw te bewla abada anga jamana ndo meni ode ka duna bismillah ka to to duna de jigi dugu wo dugu la wo dugu kuna wodi anga ta bita kuma nugu fe ma na ngulo sigle la ganye atelia ngadi kaskane de ani tawa Agak masih tanda tanda pona ya. Ama dugu do meni minya kabu kunu. Amisa, utika ambalo lenye na pada. Atida. Giga ya. Duti. Ante. Amba. Semua kaki nih. Amba. Oh, nana burang zobla. Duti. Kenapa kadu? Duti ni di bara min dane ka duti. Enya tini kesi le ne kama. Ka kesi le kama. Ichafuni. Kenapa kau ichafuni? Atida. Wala ni te duti ne balma fure rete ni kumba so ni ni so bla ka bulu. Ni be ka jeto be danga ni jeto ni be ka dane kaya. Nuru. Aunga korole. Foi dengelen dato ango bla. Kamala ki daite la kan kuma me anvea. On di fi anyira made. On di ke miri baliye, wan di ke tashi baliye. Tebe ka no sokono. Nda fe ka mi menglo la ble. Nindo wandara. Duti wono ka ti bla. Ayi, akai. Duti e ka sabli sa to mi bla sa.